ana lamini na bolomada dugu Mali kono Mali ko ka Boubacar Sidiki an be bele jele fo ku wali nyuma do ni ni ndana ngojira kuna foni mana ni abo de ko fo Boubacar na manya ka fo an na radio so kono seben furo kalana kuna foni nyuma dili lambe bo mo ye wajibi bara indike na ma dama dote Boubacar kan jaw ko ni da na nglala bele jele ka se ka anyi mana ke nya yororo i ka do danga ne ba Hamed Jakite bulu nga e wo ne wo Hamed wo bara inga se ka nye sablo ba soro finya tulukala mana nedu ibi yoro mi Mali kono Mali ko kai ka se ka lame o danga ne ya o be demisanu ninga mabulo ato aidi Gibson control nale ya moriadi amba nkaka ko bebe ko bala choko beti Boubacar nebe mbolo karika do mbi boni sebe mi nuka ma le matin sogomada abolgo chien keme woro bi woro ani chien fla ma mi nya sebe ato ade ko Hamadi tamba ko akika don fanganyema pumana mi nya Ablaye Maiga ye ika do surasi ke ja ako minungu ngelembe ka bisigi ke minu ngani ya kunye Maliko ka ba ka dafiri sabula o de kunyinina ba manju wulile o ka kolo kala ko ni ikado ka ba manja ke walela Boubacar jamana boda ni donda ikado sabula o srana surasu kulu nye folo ikumba mede ko ba manju bina ay wa surasu kan nyoro inga u bela jele yu digisa ka tu dugo Boubacar ikado kelengele o bi bo mi ngoni mate yoro mi surasu to yoro mi o ta bingani ko woro la sebenegala ko ni yo ye bamanji bara la doro Boubacar dese nana ikado kolin nana setanye nana note mami ni yakili bala o kungelembe ka jamana korovela mine Boubacar ikado yere sago kenni taka sagi jugu fongo fengadu ningu yo kumbo kenni dugu ni nyanje Boubacar yalema o bemmi ga woni awakidal na lamini korove dugu yalema o bemmi tatugule ula Boubacar yera adosa ka foko bana ulaba unana jatemineke Malika donda no e soro donda uye kai donda katabla sega so donda taji wulu bana obi doye Boubacar ka do katu datula mi nyembulu temado katabulu la Boubacar Sidiki ikado ko okumbike wati mi ibaye ka fo mi nye jamana soro e ikado anyongirila sabula jamana o jamana ni ka bara tirlembe tajukola Boubacar ni oti soro dongo do gele obina o gele o dara nyanga Boubacar fo kana ika don aywa anje makulu amito ka jo station na tagi nofe Boubacar ika don ami doni mina ko bi jamana nyema minye aywa fanga nyema ya Ablaye Maiga akoyal mako bi chugodi bi Boubacar ni nyena chugo mina asababu ye jamana don volodi sabula jamana don munyuna Boubacar ika do ya do ka fo mini dele dunyanga jamana fanga note bamanje kawale do jamana de bela jile nyesigi nyanga Boubacar angala mine nimbiteme adun de bene flani nga minga ngafo jamana nyema ye wuli ka joni tiasiri minge ay dabali min diga dibila ay dabali min diga kenama Boubacar fana ndafana da yere sabula minye jamana donye na vara la nyanga ikado ame monebo yoro ngoni Boubacar adoni be kenaka bi ma minu ngumbe dana juya ningani ya juya la Maliko bana tajeti sorobli jamana do mina wuli Mali do ndimine do akwa bengalo o ma aleka foli ani gouvernement ka foli o be ke kan yeshi jamana do ma sabula anyuru ya do ka foni jamana kele de ba mulo tawrotana Boubacar e ka do anyena juya ambi jamana ngono ola minu wana chesirike ka jamana nyema o deme baraina no e taji fere bawye Boubacar nyina kana ke chauffeur ko o ya do saya bisrala Boubacar obi do mobulu kono ku boli ikado taka segila premier ministre ko olu fana ni foli kaka Mali de bele jele kanga fu sabula nimgera sababu ye mi nyanga jamana yere ye anga dan ana sedon jamana don yere bi so mi ma o ti so mi ma o bele jele dona Boubacar nimbe tamasha nyuma jira do ble janya sebalite do natawla jamana ye anda jaka temeninga ningunye sebani anye mi bo le matin kono sogomada
karamɔgɔ tɔgɔ tun kɛra le matin an bɛ o fo ko ten cɛ tan bɛ ni dɛgɛ min mini cɛ i ta ye o la ɲaga ɲimi ye siga t'o la ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min ko a ma ko sɔr de Bamako la sɔr de Bamako maa min ka fasiri ye nin ye o ye Mayimuna Dumbuya ye Mayimuna ko min ye Mamadu Hawa Gassama ye CNT o wasaden dɔ don a ka taama dɔ senfɛ Côte d'Ivoire jamana ka kɛrɛnkɛrɛnyana Abidjan k'a ye k'a fɔ Côte d'Ivoire faamaw o ye tɛgɛ da a kan k'a sabu kɛ k'a kun ye kɔrɔfɔ dɔ kɛ n'o folofolola bɔlɔlɔsiraw sanfɛ n'an k'o ma ko réseaux sociaux i y'a lajɛ k'o kɔrɔfɔw senfɛ sa a ye tigɛlimalaka caman ta ka ɲɛsin Alassane Dramane Ouattara ma n'o ye Côte d'Ivoire jamanakuntigi ye wa n'i ye kɔrɔfɔ ninnu fana lajɛ o sɛbɛkɔrɔ kɔnbɛ kosɛbɛ Côte d'Ivoire a kiiribulon tigilamɔgɔw yɔrɔ kɔni ye tɛgɛ da Mamadu Hawa Gassama kan ka taa a lasago kaso kɔnɔna na baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɔla ka kɛ juillet kalo tile 2 tɛmɛlen san 2025 kɔnɔna na n'i y'a lajɛ fana i b'a ye k'a fɔ maa min kɔni nana ka na a surunali don o kɔni o de ye Maître Konate ale ye wulikajɔ kɛ bawo min ye Mamadu Hawa Gassama ye a yɛrɛ de ye wele bila Maître Konate ma a ka se ka na a surunali don waasa bolo min t'ale filɛ ka d'a kan a bɛ se ka bɔ bolo in giriya kɔrɔ cogo min na maa bɛ se k'a fɔ wulikajɔ a nafa ani a jɔyɔrɔ o yela o bawo min ye kiiri laban minnu bɔla ka kɛ n'a jirala k'a fɔ n'o baaraw bɛɛ lajɛlen nun donna ka bɛn janvier kalo tile 30 ma san 2026 a jirala sa k'a fɔ min ye Mamadu Hawa Gassama ye k'a kan ka san 7 kɛ kaso la wa min ye amande ye o ye sefa wari miliyɔn 5 a kan k'o fana sara wa ni san 7 kaso banna amande saralen kɔ i b'a ye ko san 7 fana k'a b'o kɛ a kana munumunu Côte d'Ivoire dafɛ wa n'i ye nin bɛɛ lajɛlen lajɛ kunun ko kunnafoni kɔni bɔla ka bete canjala maaw bɛɛ lajɛlen mawna maaw bɛɛ lajɛlen dabali banna b'a b'a la k'u yɛrɛ ɲininka ko yalima Mamadu Hawa Gassama a ka bilali cɛncɛnni ka cɛnni na tiɲɛ don wa ɲininkali bɔ mɛ ka kɛ fasirikɛba a ko k'olu kɔni ye kunnafoni sɔrɔ ka bɔ a yɛrɛ a ka dudenw olu masurunyana u kɔni ye wulikajɔ caman kɛ waasa min ye Mamadu Hawa Gassama ye a ka se ka bila lafiya kɔnɔna na wa min ye kaso ye a ka bɔ o kɔnɔna na ka bɔ Côte d'Ivoire k'i kunda faso Maliba kan maa bɛ se k'a fɔ e ko a tɛ Air Ivoire yɛrɛ kɔnɔ ka na ka ban wa awɔ a bilala de wallahi maa mɛn yɛrɛ kalala fili wa ayi maa mɛn koyi a bilala an kɛ ɲininkali de b'a la ka kɛ yalima san 7 kaso ani sefa wɛrɛ miliyɔn 5 min kun ɲini b'a fɛ min ye Côte d'Ivoire jamanakuntigi Alassane Dramane Ouattara yalima i y'a dɔn u ka sariya sunba o kɔni bɛ yamaruya di jamanakuntigi ma a ka yafa kɛ kasoladen dɔw ma n'o ye grâce présidentielle ye ko yalima o de tala ka Gassama sɛgɛrɛ wa ɲininkali bɔ mɛ ka kɛ hali n'a sɔrɔla Côte d'Ivoire faamaw olu ma sɔn ka kɔrɔfɔ ni ɲɛfɔliba kɛ bilaliko in kan a kunba kɛra fɛn min u ma fɛn fɔ a kan wa min ye Côte d'Ivoire kiiribulon tigilamɔgɔw ye n'o ye juges ye olu fana ma u ma laseli kɛ a ko kan wa n'i ye anw fana ka fan ta k'a lajɛ anw fana ka maaw olu ma sɔn ni ka ɲɛfɔli kɛ a ko kan min ye waati ni don nataw kɔnɔna ye Mamadu Hawa Gassama jɔnko ala n'a cunna faso Maliba kɔnɔna na yan fɛn minnu bɔra ko in na ani ko in yɛrɛ nana cogo min na maa min don ani da don a la ni k'a bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ nin sɛbɛn min y'a salo ka bɔ soir de Bamako kɔnɔ Mayimuna Dumbuya a ka fasiri don Bagatigi n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le républicain worodugu jɛko ani foroba ɲada a baloko siɲɛ 7,000 410 siɲɛ 13 maa min ye nin sɛbɛn a tɔgɔ de ye ko Agibu Sogodogo ko Bouakari i k'a dɔn ala ye cɛnin min da sandan balo kama a tɛ sa abada a sa 9 Bouakari i k'a dɔn kɛlɛ Musa mara Musa Bouakari i k'a dɔn a ye fangaya caman kɛ jamana in kɔnɔ a ye jɔyɔrɔba caman kɛ Bouakari nka kɔsɛ in na i k'a dɔn a bɛ latigɛ ni da k'a bolo sabula ni kiiritigɛlaw karilen bɛ ɲɔgɔn na Bouakari fasiriba ko a ko février kalo tile 9 sigikun kelen tɛ nin kuma in ye koyi sabula cour d'appel de Bamako Bouakari i k'a dɔn kiiri fɔlɔ min kɛra Musa mara la n'o de ye a ka ɲangi k'a minɛ k'a datugu o kiiri kɛra n k'i ɲininka cybercriminalité fɛ min kɔni cour d'appel de Bamako ye olu ko anw da wɛrɛ tɛ nin na koyi kiiri fɔlɔ min kɛra anw jɛna n'o ye Bouakari o dun bɛ mun ko fɔ Musa mara san 2 kaso i k'a don datuguli san 1 i k'a dɔn kɔni yafa bɛ k'a ma o la n'a ma ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ u k'o de ma tubabukan na sursi Bouakari i k'a dɔn ayiwa nin kuma in fɔ maa caman kɔni b'a la u kelen kura a ka sɔrɔ nin donba ŋana min bɛ yen min ye Bahamu daga ye
Bamude ka kumana a ko jɔngo ala cour d'appel de Bamako olu ka kiri i ka do olu k'a fɔ k'u jɛna ni pôle national de lutte contre la cybercriminalité olu ka kiri tɛmɛnen ye a ko i k'a dɔn ala de ka bon a ko nka an bɛ donni minɛ ko bi min ye nin wuli ka jɔn ye ani nin jateminɛ ye u ye jalaki min da ka Musa Mara sɛgɛrɛ a ka dɔn a ka faamu k'a fɔ Musa Mara kabilatugu don dendigi don a ka denbaya ka bon o tɛmɛnen kɔfɛ cɛkɛda belebeleba dɔ ɲɛmaa don a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ a minɛnen bɛ ka datugu nin y'a kalo 7 ye Bouakari k'a dɔn taayɔrɔ t'a la nayɔrɔ t'a la kuma fɔrɔ tɛ nka ale dalen don a la Bamude ka fɔ la kiiribulonba min n'o bɛ yen ni wa o b'u yamaruya Bouakari Sidiki u ka ko wɛrɛ kɛ i k'a dɔn kiiribulon kɔnɔ n'u k'o ma tubabukan na pouvoir cassation Bouakari Sidiki i k'a dɔn u tɔ y'o ye olu dalen don a la k'a fɔ u bɛn'o kɛ n'o kɔni kɛra Musa Mara ka bilali ni ka taa kaso a dɛngɛniyalen don n'a ye k'a fɔ o bɛ kɛ Musa Mara cɛ min don Maître Muntaka Tall ka fɔ la a ko a minɛ furadama ka n'a bila bi la Musa Mara ka limaniya ma tila a la a bɛ sali cogo min n'a b'o kɛ ka kɔrɔ Bouakari Sidiki k'a dɔn a ka suna ma tiɲɛ a bɛ suna cogo min i n'a fɔ a bɛ suna a ka so sabula limaniyaba de bɛ Musa Mara la i k'a dɔn a dalen don ala ko la ale Bamude ale dalen don ala k'a fɔ ni ala ni kira jɛnna n'a ye min kɔni a ka bilali o tɔ man jan sabula min ni min wɔlen don ka jalaki bin a ko i k'a dɔn a bɛ se ka kɛ nka n'i ye jateminɛ kɛ jamana kɔnɔ wulikajɔ ni taabolo la Musa Mara a ko a minɛkun de ye a yɛrɛ ye kunnafoni dɔw fɔlɔ i k'a dɔn a b'o ka kunnafoni di siraw kan min kɔni ye jalakiba yɛrɛ ye e ko a ma ta o den la wa o k'i bɔ yen i k'a dɔn maa minnu minɛnen bɛ n'u bɛ kaso la a kun taara i ɲɛ da olu dɔw kan a bɔlen yen sa a y'a jira k'a fɔ olu caman ka minɛkun kɔni de ye i k'a dɔn u ka hakilina k'u b'o fɔ jamana kɔnɔ o dun yamarilen bɛ o minɛkun y'o de ye Bouakari a na kɛ nin jalaki ninnu de b'a nɔfɛ min ye Bamude ye a ko a dalen don kiiribulon la kiiritigɛlaw na faamuyali kɛ u bɛ min nɔfɛ k'o kɛ n'o kɛra don o don Bouakari Sidiki o ko min ma ko pourvoi en cassation o kɔrɔ ye dɛ ka a jira k'a fɔ jaabi min bɔra ka bin i ka ko kan i ma jɛn n'a ye nin kun ye sɛbɛnni ye ni kiiribulon b'o sanfɛ i bɛ laɲini kɛ o fana k'a juge nin kun ye sɛbɛnni ye an ye min bɔ le républicain kɔnɔ a ka bi bɔli la le républicain karamɔgɔ Daba Tunkara an bɛ u fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko le nouveau réveil nouveau réveil Jean-Pierre James nin y'a ka fasiri ye Jean-Pierre ko k'an ka taa Kalabankɔrɔ commune rurale o mairie-ba kɔnɔna na dunko juguya o ɲɔ ɲɛlen bɛ yen koyi bawo min ye bureau du vérificateur général ye ale ye wulikajɔ kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ munumunu salo foroba nafolo bɛ di foroba cɛkɛda bolofara ma ka se ka munumunu salo kɛ u ka wagandow kɔnɔna na yalima wari min bila an b'u ka bolo kan walima wari min bɛ u bolokɔrɔ wari in don bɛ a da ɲuman fɛ wa walima wari a taamɛ mini ɲininkali ni sɛgɛsɛgɛliw taara bɔ fɛn min kan sefɔ wari 1,100,000 o de tununa Kalabankɔrɔ mairie o wagande kɔnɔna na o ka ca kojugu sefɔ wari 1,100,000 mairie kuturu a tununa jɔnni y'a dun ɲininkali kɛ min ye Jean-Pierre James ye le nouveau réveil kɔnɔ ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ min ye nin sɛgɛsɛgɛli ani nin fɛnsɛfɛnsɛli ye commune rurale de Kalabankɔrɔ o mairie-ba kɔnɔ i y'a lajɛ dunko juguya jongo ala o de kɔni kɛ bɛ mairie a lataamabagaw n'o y'a baarakɛlaw ye u ka sinsin bere ye wa n'i y'a lajɛ fana sɛgɛsɛgɛli a bolila furancɛ min kɔnɔ a bɛ san 2022 23 24 fo ka taa se juin kalo tile 30 ma san 2025 i b'a ye k'a fɔ nin furancɛ kɔnɔna na sefɔ wari 1,100,000 o tununa i b'a fɔ to tununa nugu la nka n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ ko in bɛ maire filaden n'a ka maaw ni ɲɔgɔn cɛ koyi fɔlɔ o wulila ka bɔ a place la n'o y'a jɔyɔrɔ ye novembre kalo dɔ san 2024 n'o de ye Cɛkura Amadu Jara ye o n'a ka équipe olu gbɛnna ka bɔ yen fo ka wulusu u nɔfɛ délégation spéciale min fana nana sigi dɛ 2024 kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ k'a minɛ o don ka na se 2025 ma juin kalo tile 30 i b'a ye k'a fɔ min ye nafolo ye o kɔni a b'a la ka taa i b'a fɔ jinɛko maire gɛnna délégation spéciale min nana nafolo o wo ye olu fana nɔ na o bɛ ɲɛfɔli kɛ o bɛ ɲɔgɔn ɲininka ko sigida jumɛn don Kalabankɔrɔ commune u k'u minɛ
a fundeni min boto MCA ma nogo sisan nam ayiwa min ye Jean-Pierre James ye jongo ala aya jira sa k'a fɔ min ye bɛnsɛngonitiya ye o tɛ nanzarakan na nepotisme ye sa wa o de ɲɔgɔn yɛlɛn bɛ Kalabankɔrɔ commune rurale o mairie kɔnɔna na wa n'i y'a lajɛ fana nafolo min n'o kɔni kɛra fɛsɛfɛsɛli ye ko sugubulon dɔw de latɛmɛna a da tula sugubulon min fana n'an da bɛ se o ma o de ye groupe scolaire Mamadou Kunta o min filɛ nin Kalabankɔrɔ dɛ o kɔni o sugubulon n'o de ye marché numéro 0027 ye n'i y'o lajɛ san 2025 février kalo dɔ tile 28 san 2024 i b'a ye k'a fɔ o sugubulon tala k'o di entreprise dɔ ma o entreprise de ma baara kɛ ka se a hakɛ la o wa min ye furusiri fana ye o fana jate minɛna i y'a dɔn n'i ko i bɛ taa i ka furusiri ye nafolo dɔ bɛ yen i kan k'o sara o nafolo o fana n'i y'o lajɛ o nafolo o ma bila nafolo marala a ma bila o ka wagande kɔrɔ furu min sirila furu 10,191 ani 71 wari minnu bɛ sara o la o wari bɛɛ lajɛlen o b'a la ka taa fiɲɛ fɛ hali sini a taa yɔrɔ ma o taabolo min filɛ nin ye min ye maire kɔrɔ ye o min wulila ka bɔ a jɔyɔrɔ yanni délégation spéciale ka na n'o ye Cɛkura Amadu Jara ye ko min ye a ka mari sugubulon minnu n'olu dila o sugubulon ninnu kɔni kan ka sɛbɛkɔrɔ fɛsɛfɛsɛ k'o sɛbɛkɔrɔ lajɛ marché dilan minnu ma n'a baara ma kɛ ka bɛn n'a hakɛ a waati ye bu waati bolodalen ni a bɛ wele ko pénalité ni kan ka ɲagi o pénalité n'i y'o lajɛ sugubulon 6 bɔɲɔgɔnko o bɛ taa sigiyɔrɔma 6 la i b'a ye k'a fɔ o wari min n'o kun fara kun kan ka sara dɛ o ma don mairie wagande kɔnɔna na nin bɛɛ lajɛlen b'a jira sa k'a fɔ sefo wari o 1,119 fɛsɛfɛsɛli taara ka ɲɛsin o de ma 1,19 o sera ka ɲɛfɔli kɛ o kan nka min ye 100,000 ye hali sini o b'a la ka taa i n'a fɔ ni jinɛ wulila k'i jɔ furufuru a bɛ on dirait i b'a fɔ komi sen de bɛ nafolo kɔnɔ Kalabankɔrɔ wagande nafolo wagande in kɔnɔna na o de kɔni t'a sugu nafolo bɛ taama de wa u b'a fɔ ko jinɛ a tɛ taama mɔɔw de y'a sɔn ka taama o ye wari taamatɔ ya u y'a sɔn de n k'a fɔ cogo di u y'a sɔn de ni de y'a to anw ka nin goudron ninnu ka cɛncɛn de n'an bɛ sigi a sanfɛ n'i y'i fara de fɛrɛminɛ na i bɛ yara dugu ma e bɛ bɔ yen de a tɛ fɔrɔn Kalabankɔrɔ kulu b'a kɛ e ye yenka de ya n ko ne ye yenka de wala goudron t'a la ka furan wa min ye route intercommunalité ninnu si t'a la ka dilan a bɛɛ cɛlen don wala a bɛɛ cɛlen don nin bɛɛ bɛ se ka ta ka da Madina kunna cogo di route nationale de bɛ dilan Madina fɛ nka maires sigi bɛ yɔrɔ minnu na goudron minnu bɛ munumunu salo kɛ u ka commune kɔnɔna na maires de kan ka dilan aw b'a la ka nɛgɛnni kɛ aw t'a la ka baara kɛ o bɛ kɛ cogo di i ɲɛ b'i la i bɔra ka tasuma wuli ne m'a sɛbɛn dɛ Jean-Pierre James ka sɛbɛn y'a dɔn Amady i delila ka taa ko dɔ ɲini caméra jɔ a kan yan a filɛ de ye ne ka fɔli tɛ o maire in fana ko man di ye de koyi i y'a ye wa maire in ko man di ye o mun b'a ko goya ye n ka maa dɔn wa en tant que journaliste a bilala n ka commune ɲɛmaaya ni i munumunu n'a ye siɲɛ 1 siɲɛ 2 n'a ma fɛn kɛ e ka mun fɛn kɛ ninnu si tɛ ne dɔn wa ne ka taga ye waati min na ni hakili b'a la n ko i ma ko n taara n ka carte biométrique ɲini hali sini a fɔra ko carte biométrique bɛ Kalabankɔrɔ mairie-ba kɔnɔna na ne ye siɲɛ 2 kɛ yen a ma ye j'étais obligé ka taa wari de bɔ ka n ka carte biométrique labɔ i ka dugukolo papier ko ne ka sɛbɛn dafalen bɛ n bolo kana nkalon da n na ayiwa naam min ye Jean-Pierre James ye nouveau réveil kɔnɔna na ale kɔni kɛn bɛ k'a jira sa vérificateur kɔni tɛmɛna yen o wa min ye kiiri tigilamɔgɔw ye olu de kan k'u labɛn waasa min ye sefo wari 1,100,000 o min tunulen filɛ nin furancɛ kɔnɔ ka minɛ san 2022 ka taa se 2025 ma sefo wari 1,100,000 a taara sira min fɛ maa minnu bɛ ɲɛmaaya la u ka wele u ka sɛbɛkɔrɔ ɲininka nin ko sɛbɛ même n'a y'a salo ka bɔ le nouveau réveil kɔrɔ Jean-Pierre James a ka fatiri don ne ko bala cogo bɛ di Boubacar Sidiki ne bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant a bolo ko siɲɛ 600 300 siɲɛ 87 maa min ye nin sɛbɛn a tɔgɔ de ko Dawuda Sangare ministre Fasun Kulubali ministre Fasun Kulubali ale de bɛ foroba ca kunna Boubacar Sidiki i k'a dɔn ani maaya sabatili i k'a dɔn a kumana février kalo tile 6 tɛmɛnen a ye lettre kɛ kangari da don ni ka ɲɛfɔli kɛ sariya ye min ni min fɔ jɛnbɛ
jɛnbi kɛ ni min ye jɛndi kɛ ni min ye foroba baara la Bouakari n'i ye sɛbɛnfura in da Fasu Kulubali ka ayiwa lettre in kɔnɔ a ko min ye baarabila ye n'o ye gɛrɛbu ye Bouakari k'a dɔn foroba cakɛda minnu bɛ yen ani kɛnyɛrɛye minnu bɛ yen ɔhɔ tiɲɛ don maa o maa n'i bɛ sara de ta kalo la i kɛra foroba cala o i kɛra kɛnyɛrɛyew la o Bouakari k'a dɔn ayiwa min ye baara bilali ye baara bila n'o ye gɛrɛbu ye a ko i k'a dɔn i yamaruyalen don n'a ye nga Bouakari k'a dɔn dafaw de b'a la i k'a dɔn kɛcogow de b'a la ni maa min y'o kɛcogo fana majɛ Bouakari i mana kɛ syndicaliste ye o i mana kɛ n k'i ɲininka maa o maa ye ka wuli de i k'a dɔn yɛrɛsagokɛla foroba baara la sabula nin kɛra walima an ye nin mɛn Bouakari i ka sin ka baara bila ten canjala a ko i k'a dɔn i k'an ka nɔminɛni bɛ se ka kɛ k'i gɛn k'i bɔ baara yɛrɛ la wa min ye kaso yɛrɛ bɛ se k'o kɛ a ko ni maa min ye foroba baara jateminɛ bɛnkan sɛbɛn minnu b'a la n'o ye jamana constitution ye juillet kalo tile 22 san 2023 bɛn kɛra minnu kan Bouakari minnu fana tɛ a jɛnsinali foroba baara a sariyaw sɔsɔ n'o ye OIT ye min ye gɛrɛbu ye n'i ma ɲɛ i b'a kɛ ko dɔw bɛ olu kan ka dafa sabula sarakisɛ min bɛ yen n'o ye loi numéro 87 min kɛra uti kalo tile 10 san 1987 o bɛ mun de fɔ ayiwa an ka service daw la ani foroba cakɛdaw la a ko sarakisɛ jɛlen don koyi Bouakari a ko n'i ye sɛbɛnfuraw ta k'a lajɛ bɛn kɛra min kan jamakulu bɛ se ka jɛ ka bɛn a kan k'a fɔ anw ye baara bila in bɛ tali kɛ ka ɲɛsin i k'a dɔn a ka ɲinifɛn minnu ma wajibi don i k'olu ɲɛfɔ anw bɛna baara bila ayiwa nin don in k'a daminɛ nin don in ka taa bila nin don in o fɔli ye wajibi ye i b'a bila kun min na o fana fɔli ye wajibi ye Bouakari n'i y'o lettre kɛ k'o bila ka taa i ɲɛmaaso la walima i bɛ cakɛda min na Bouakari i k'a dɔn ɛlɛ ni ayiwa min ye baarabila ye i n'o kɛli sariya b'i yamaruya o la hali o fana n'a ta bɛɛ Bouakari wajibi don i kan n'i ma ɲɛ k'a fɔ i bɛ sɛbɛn kɛ tile 15 yanni i ka baara bila Bouakari i bɛ mɔgɔw ladɔnniya k'i ka forobaca ni k'o ladɔnniya a k'o tɛmɛnen kɔfɛ n'i ma ɲɛ k'a fɔ baara bilala u bɛɛ lajɛlen kɔfɛ u ko min ma tubabukan na service minimum Bouakari k'a fɔ mina bɛɛ lajɛlen de taara ka fɛn bɛɛ to yen yɔrɔ yɛrɛ langolonden don o tɛ kɛ service minimum Bouakari i y'a dɔn n'a sɔrɔla n'a fɔra sisan anw y'a fɔ bɔn k'an bɛ baara bila n b'a ka misali de d'i ma an k'a fɔ bɔ ye anw de baara kɛ bilen awa anw dara chômé awa bi wajibiya jibi kan o ka to yan hali n'a bɛ misigi kan a bɛ to ka misigi ni misigininw k'a la c'est ça o de ye service minimum ye Bouakari fasiri b'a ko a ko ministre Fasu Kulubali a ye nin ɲɛfɔli kɛ Bouakari ka wuli se bɛ n ye i k'a dɔn ayiwa anw kɔni an ka sara balana nin kɛra anw na Bouakari k'a dɔn panbala o dugusajɛ wa an ye baara bila Bouakari a ko sariya b'i nɔ minɛ dɛ Fasu Kulubali ko a k'o ti kɛ a ko baara bila n'a sariyaw de don Bouakari wajibi de don tile 15 i bɛ sɛbɛnni kɛ i bɛ baara bila kun minnu na i b'o ɲɛfɔ wa i b'a bila don min ka taa bila don min na i b'o fana sɛbɛn Bouakari o tɛmɛnen kɔfɛ min ye cakɛda min n'i b'a la minɛn minnu bɛ yen i k'a dɔn janto minnu kan ka k'o la maa damadɔni kan ka bila k'o baara k'a kɔfɛ a k'o kɔni ye wajibi a k'o kuma jamana b'i danga min na wajibi don an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka Bouakari ani min kɛli ka kan min fana n'a n'o ayiwa fɔli ka kan Bouakari walima i k'a dɔn min bɛ wajibiya an ka fana i k'a dɔn dɔnni o ye wajibi foroba baara la Bouakari a ko i k'a dɔn ayiwa mɔgɔ bi baara la a ti sara Bouakari k'o ti ɲɛ a ko code du travail o y'o fana sɛbɛkɔrɔkɔ nin fɛn o fɛn fɔlen filɛ nin ye a ko sarakisɛw de bɛ yen wa minnu b'a baara kan k'a kɛ u b'a dɔn fana n'i ma ɲɛ i bi syndicat kɛ Bouakari wajibi de don i kan service daw kan ka sigilen bɛ ko minnu na baara kan ka bila cogo minnu na a kan ka ta cogo minnu na a bɛɛ sɛbɛnnen de k'a kalan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la arabu tɔgɔ tun kɛra l'indépendant bɛ u fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko soir de Bamako soir de Bamako Maïmouna Doumbouya nin y'a ka fasiri ye Mayi ko k'an ka taa centre culturel islamique la dɛ n'i y'a lajɛ maison du Hadji o t'o tɛ dukɛnɛmana na ye wa n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ centre culturel islamique n'i y'a lajɛ min ye u ka direction ba ye baarakɛlaw u dusuba kasalen don direction o ɲɛmaya bulon kɔrɔ bi n'i y'a lajɛ fana i b'a ye k'a fɔ min ye kalo 16 o kɛn bɛ ko o de kɛ sara tɛ u ye hijigɛrɔ
ni amita hijigero la amita abenye na boro mi karu kono awo yendo Allah Baragalo kalota ani woro no ala o keme ko ke demaya o be balo chogo di nyingali bo me ga ke kunde bo fe mi na muyunte onye ba e ka fo bi baragalo wiye o kala la fasal ton je kuluba ina fu di yere datula la barate blate o ni be barable ba bla kun fo jongo ala senika o ye wele bloga bara nyoma ka se ka mi endenen temele ka nyafoli ke o furo balla jere senvesa o ya jira ka fo ulu kalota ani woro fleni ye demba tigu uye gami uka sarai bara mi ngoni nu bala ka ke je dungo do ka soli ka wuli kana bara yoro la o jigi wati o fana dole do sharia ke ma kan bela jile prepare la tige ko ka ko kalota ani woro fleni ulu nu somo ve utala ka warda utege nyama yablo uye kule ka boka nyeshi uluma ibaye ka fo fasirikela no maimuna edumya ye ako nyama ya soko ko lu tumbe deme munu nzoro ka bokko kande o deme nunu de sumayale do wali ma deme nunu jongo ala ibaye ka fo munu be na hotel la boliga ko sabe ya problem ye sawa aw be ta chege daw sigi ka o jigi da deme de ka ekene manana aw te fendo créer kono ndana ya munu be sega usudra non ça ce n'est même pas vrai fait yoro nyela to centre islamique centre islamique je confonds nyenango yoro do ndido magandalo ka fo mi nyana boromi maison du haji bo de kuru kono non mais utanyo nya sara wa oui mi centre culturel islamique ye anyema ya bulo no direction ye o kana ko ngela ka fo haydara ye ka fo bani ma fo ko centre islamique ya islamé bi fo voilà chiruke ka ko yo aywa u ka fo ay akani ndoleta ni baragalo kalota ni woro e saramaduma Seydou Ousmane Madan Chérif Aïdara ni islam barakalo do barakadondo ni nyeni doni dima nya dima abaka na ni wuli ga jo e ndenentemele baragalo ko ni tege de bu kunjela ni ga worondo bawo keme ka jira saka fo luka dembe ya utala ka balo tuguni bawo lugu jigi e sarani ngelemi o kalota ni woro fleni sarai intala ka soro o be mi ni nyama ya blo fe no centre islamique nyama ya blo no ya direction bayi ka fere ni dabali tige sara koro munu mvle no e kalota ani woro ka sara jona o ka fere ni dabali fana sigi singa mi sara nunu mbele jile no e kalota ni woro sara leko kaloto munu mbena agni nyango o degu akana baragelo soro tugunni bawu ni ya laje baragela ani ya ka sarai o ni sara na ta la ka soro be manifin galabundanya wa be ke sabu e bara munu mbe boloda baragela fe chageda konnana jongo ala a chama be ateke ni gase a hagela ni ya shebe koro laje ni centre culturel nyama ya bloy o ya jira sai na fo nya fiye tukum na kuma chama njela olu jigi dambe deme minga no be bokko kana kana di uma no o ga musaga chama me nyena boni oye ko deme nunu de sumaya ledo wa oni deme diba nunu be o be kuma nyonya la o kuma nyonya o fana de sabakoro sumaya ledo ga ko jigi damba ga wati ni do na to konna na furana soro ni baragala nunu ga kalota ani woro a deguna ko ga saro bele jile saraka da o tege wasa nu sondia o ka se ga yi o bele jile nyeda ka ni ngwe sabai même na salo ga bo sorde e boma ko ko mo mina dumia aka fasiridu bagatiri ne be mbolo karika do mbi bonu sebe mi nu kama le jour clé abol ko keme nani bi konondo ani chien nani bagatiri ki ka do maraka o ka do don gerengere ni seko ani dongo maraka yere nye ka fo bagatiri ko kama to aka na journée culturelle de Gidi Maga bagatiri ki sebe kala ko mi nye lamine sisogoyi akika do ni zongo na kosobe sabula mi nye maraka uye Gidi Maga atwa dale kundo Gidi Magande la Gidi Maganu ye duye mimbe kaife sibiri temene na minye aywa memorial Modibo Keita har madde bora ikado ina fo konokulu wakati ki kado sabula maraka ukado minye ukaseko ani dongo la da ko ni korole ikado akata fo nyoanye ma minu nya hakilina soro oye association Gidi Magan kafo minu bi Bamako sebene kala ko ikado kene yakubali mami na bele jili dafara kene ka abunya na karama o talimbe wakadi sharatigi do ma magistrat min nye Bouakar Gala jo kamara wakati ke ale krefe Idrissa Cissé kumbe o de president Gidi Magan kafoi katase ngi nga aywa min nye Gidi Magan gaw wakati ke ka dugu maba ani kide chama de kumbe kene ka wakati ke ka do Gidi Magan Dakar de kai ani France
waati ki ka don cido mora ni bele jile la kana amado ma koy sabla marakaw ka association wara minum be olu ka ci den jamangu mi kana ka ina fo ACS Mali no nyama bi docteur Adramani Silabulu je comprends ita adran sila don ministre korain docteur Abdalman Silla bokasiri ke ani AESM min ye sumpu kafo bokasiri ke ka don ni jakulu nunu bele jele kun kena kan sebenegala ko ni ya shen nani nayi min ye awajafunu mi no lu fana ka ci don mi kena kan no ye AGD jahunu jike jahunu jike olu fana kun kena kan ako mami ni ko nana damine o ye Malika jonjo kala o dongili dara i ka dɔn marakakan na maraka denmisɛnw fɛ denmisɛn minnu bɛ kalan na n'o ye étudiants ye u y'a bayɛlɛma ka bɔ tubabukan na k'a kalan marakakan na bɔgɔsiri o kɔni gɛn a hadamaden nisɔndiyara sabula a dɔnna k'a fɔ an bɛ kɛnɛ min ka kɛnɛ wasale président association Gidi Magan Kafo min bɛ Bamakɔ n'o ye Idrissa Cissé ale ye kɔrɔfɔta a ko ale nisɔndiyara a kunna wolola bɔgɔsiri k'i k'a dɔn marakaya ye ko baden a ko i k'a dɔn nin ɲangun bɛ min filɛ nin ye n'a bɛ kɛ san o san a ko jɔn la marakaw i k'a dɔn u ka ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan u ka kɔrɔlenw ni laadaw min ni min n'o ye ɲɛta ye o ka fɔ nka ɲinanda in bilalen bɛ min kan i y'o dɔn wa fara ɲɔgɔn kan an ka kɛ kelen ye min ye cɛw ni musow ye denmisɛn ni maakɔrɔba Gidi Magan waati k'i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan o de bɛ kɛ sababu ye ɲɛta ani yiriwa ka sabati o fana k'i bɔ a la u ka dabali tigɛ fɛɛrɛ ka tigɛ denmisɛn minnu bɛ yen n'u ti cala olu bolo bi don cala cogo min na o ka kɛ waati k'i k'a dɔn ɲɔgɔn ye misɛnnin olu kɛra i k'a dɔn minnu bɛ tali kɛ ka ɲɛsin i n'a fɔ gɛlɛya misɛnnin minnu bɛ se ka don dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ o kɛra sigikafɔ ka se ka kɛ k'o ban waati k'i dugu yɛrɛ yiriwali sigikafɔ ka kɛ fo i kana kɛ maa si kɔfɛ i k'a dɔn da donna nin bɛɛ lajɛlen la sɛbɛnnikɛla y'a jira sa k'a fɔ min ye baaraw ye u kɔni u tɛmɛna n'a ye sa a ko kɔni bɛ taa kunjɛ tuma min a kɛra wa i k'a dɔn kunnawolo ye wagasiriki o de la min ye kɛnɛ bonya ye a tun bɛ musoba min bolo o t'a de ko Fatu Samura ko a ye ko jangola a ko ale wasara ni nin kɛnɛ lahulata in ye a ka sababu kɛ mun ye min ye Gidi Magankaw ye a ko nin ɲɛnajɛ min ni Gidi Magankaw y'a labɛn u kelen tɛ koyi maa o maa b'a fɔ n tere n'i ye maraka ye diɲɛ fan o fan a k'olu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛ in kan olu bɛɛ lajɛlen niyɔrɔ b'a la o tuma ɲinanda in ɲɛna cogo min Ala m'a tɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna baara in n'o tun ye Boubacar Galajɔ Kamara ye Boubacar k'o fana ko k'ale nisɔndiyara ale wasara kamaralaka mana wasa kɛnɛ min kan dɔ wɛrɛ tɛna kɛ sɔdun kɔ Boubacar a k'i k'a dɔn standi n'o ye soni jɔlen kun don min ye a bɔ seko ni dunko minɛnw ye k'olu jira Boubacar k'a dɔn maraka dɔn i y'a dɔn dɔnmandeliw ye i k'a dɔn o dɔn fana kɛra ka taa ɲɛnajɛ wɛrɛw k'olu sigi sen kan min bɛ maraka jamana ko fɔ nin kun ye awɔ ɲɔgɔn bɛ siɲɛ 4 n'a ye dugawu kɛra sa min kɔni ye siɲɛ 5 n'a ye Ala k'o jira an gɛnɛma na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le jour kɔnɔ tile karamɔgɔ dama tun kɛra le jour an bɛ u fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko nouvelle horizon ɲɛdankura nouvelle horizon Demba Kɔnte nin y'a ka fasiri ye ala ye Demba ko wulikajɔ e k'o sabati n tɛ syndicat national des chauffeurs routiers fɛ wa bawo n'i y'a lajɛ Sinakɔri u kɔni kɛn bɛ ka ɲɔgɔn ye ba kɛ ɲɔgɔn ye in senfɛ sa i b'a ye k'a fɔ ɲɔgɔn ye yɛrɛ baaraw bɛɛ lajɛlen nun donna février kalo tile 8 tɛmɛlen san 2026 a kun ye fɛn min ye o de ye u natɔla u taalen tajiw ta Sedarni bolola chauffeur olu natɔ ka bɔ Sénégal yan fan fɛ Diboli o ni Kayi ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye k'a fɔ jatigɛwale kɛbaaw u nana bin citerne ninnu ka tabila caman na chauffeur ta ani kɔ olu kɔni nin tola o ko senfɛ min ye Sinakɔri Mali ye ale kɔni kɛn bɛ k'a jira k'u ye wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ u ka jɛkulu a kunnafonidila n'o de Abubakar Kulubali ye Kulubali ko min ye wulikajɔ ye o y'o kɛ ka ɲɛsin autorité nationale ni régionale ma n'o de jamana a marabolo min n'o bɛ Kayi yan fan fɛ ani min yɛrɛ bɛ faaba yɛrɛ camancɛ la yan waasa u ka chauffeur minnu filɛ nin ye ka fatu u ka baara senfɛ u natɔla ni taji ye u bɛ se ka u su bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka na u sutura i n'a fɔ sariya bolo kɛmɛ k'a laɲini ani diinɛ yɛrɛ kɛmɛ k'a kofɔ cogo min na ko nka i b'a ye k'a fɔ olu ka kulekan a ma mɛn ɲɛmɔgɔw fɛ koyi wa a kɛla sabu ye fana chauffeur caman kɔni y'a jigi sa k'a fɔ n'olu baarakɛɲɔgɔnw n'u kun ka ye ɲɔgɔn o su
su ma kɔni ma salo ka bɔ Kayi ni Diboli ni ɲɔgɔn cɛ la k'u sutura i n'a fɔ suturali ko ɲuman kan ka kɛ cogo min na olu fana tɛna don camion ninnu kɔnɔ tuguni n'o ye citerne ye k'a fɔ k'u bɛ taa tajiw ta ka na o kan'o kɛ dɛ ayiwa ne ka kuma tɛ dɛ a sɛbɛnlen de don min ye fasirikɛla ye n'o ye Demba Kɔnte ye Demba kɔni y'a jira sa k'a fɔ nin ja ninnu bɛɛ lajɛlen de fɔlɔ la réseaux sociaux sanfɛ n'o tɛ u yɛrɛ y'a jira sa k'a fɔ k'u ye wele bila don kibaru tilama caman ma maa si ma sɔn ni ka taa jɔ u ka kɛnɛ kan k'u ka hamina ni k'a ta k'a jɛnsɛn ɲɛmaaw k'a mɛn waasa u bɛ se ka dɛmɛ don u ma cogo min na bon min ye réseaux sociaux sanfɛla ye i b'a ye k'a fɔ Demba Kɔnte Soir de Bamako to a la ale kɔni ye a fɔ Nouvelle Horizon to a la ale y'a ta ye ka kɛ kunnafoni ye waasa min ye ɲɛmaya bulon ye ka taa se jamana yɛrɛ ɲɛma fɔlɔfɔlɔ ma n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye a ka fɛɛrɛ kɛ chauffeur minnu n'olu kɔni natɔla k'u bɛna jamanadenw ɲɛbɔ sira la ka bɛn alamisadonya dɔ ma janvier kalo tile 29 san 2026 Sinakɔrɛ ka maa minnu n'olu kɔni binna ni citerne ye maajuguw ka wulikajɔ juru la u k'u su fara ɲɔgɔn kan ka na u suturaliko ɲuman ta ka ɲɛsin u ma min n'u ka denbayaw hali ni u dusu ma suma a ka se ka dɔ bɔ ɲɛji bɔta la ni ngwe sɛbɛn na salo ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Demba Kɔnte a ka fasiri Boubacar mbi bɔ ni sɛbɛn min n'u k'a ma le pays jamana Boubacar Sidiki san 12 a bi sɛbɛn a bolo ko siɲɛ 1600 ani siɲɛ 21 min ye Isa Jigiba nin y'a ka fasiri ye Isa Sako a ko i k'a dɔn tiɲɛ don chauffeur bɛ degun min na a dɔnnen don sabula Kayikaw fɛ yen i k'a dɔn tile 2 in na min ye Sema GA o danga n'o ye sɔrɔdasi jɛkuluw ka ɲɛmaaba danga ye a wulila ka taa Kayi Boubacar Sidiki ni ka t'i wakili don awa Kayi gouverneur min ye général de brigade Élysée Jean Daou Boubacar Sidiki sabula a taara fɔ Kayi gouverneur ye degun min bɛ Kayi n'a lamini na i k'a dɔn a dɔnnen don wulikajɔ minnu bolo dalen don Boubacar Sidiki n'o ye sɔrɔdasi minɛnkuraw ye sɔrɔdasiw kɛlen bɛ ka dabali kura min tigɛ ka Kayi lamunumunu hali dimɔgɔ tɛ pan Kayi kunna bilen Boubacar Sidiki a ko dabali tigɛlen don a ko ni gouverneur hakili b'a la Kidal san 2023 yenkun ye tan ni bɔnɛ de ye Boubacar Sidiki nka an bɛ don min na ko bi yen lafiyara wa ɲɛsin o de bɛna kɛ Kayi ma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna sabula u dalen don a la Bamanjuw kelen bɛ ka yenkuw dogoyɔrɔ ye Boubacar Sidiki i ka don u bɛn'u bɛɛ lajɛlen sɛkili tɔtɔ a y'a jira gouverneur la k'a fɔ hakiliw ka sigi dabali kuraw tigɛlen don fɛɛrɛ kuraw tigɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye CMGA ye o danga a ko i k'a dɔn baara min n'olu b'a kɛ ɲɛdimi fura don kɔdimi fura tɛ sabula i k'a dɔn Kayi n'a lamini fɛn min kelen bɛ k'u tɔɔrɔ Bamanjɛ kɛwale don Boubacar Sidiki dabali caman tigɛra fɛɛrɛ caman tigɛra minɛnkura minnu nana i k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen tɛlen don ka taa ye nin kuma in fɔ min ye général de brigade Sumare n'ale ka ye mara kafo ɲɛmaa ye a ko jɔnkwala ale nisɔndiyara nin min kɛlen filɛ nin ye nin min fɔlen filɛ nin ye i k'a dɔn ayiwa Jean Daou fɛ a ko jɔnkwala nin b'a jira k'a fɔ jamana faamaw bi cɛsiri la u ti ɲinɛ Mali dugu si kɔ a janya n'a surunya o tuma Kayikaw i k'a dɔn u fana bɛ dugawu de kɛ min kɔni b'a to sɔrɔdasiw u ka dabali kura ni fɛɛrɛ kura min tigɛlen bɛ Bamanji ni k'u silatunu ka bɔ an ka jamana kɔnɔ u sigilen don n'a ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le pays kɔnɔ jamana le pays an bɛ u fo an bɛ taa ji min fɔlɔ an ka Tezara premier min ka segin ka na n bala cogo bɛ di karamɔgɔ dɔ tungara ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko le pays jamana le pays kade ni y'aw ka fasiri ye kade ko min ye anw ka centre de formation professionnelle ye i y'a dɔn yamaruya sɛbɛn dɔ bɛ di u ma n'a bɛ wele ko agrément in e ko a tɛ ɲini ka kɛ carte biométrique ɲɔgɔn ye wa n'i y'a ta san 5 o kɔfɛ i bɛ taa a kurakuraya min ye wele o kɔni bila an bɛ centre de formation professionnelle privé bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ k'a to ka agrément kurakuraya san 5 kɔfɛ ka bɛn alamisa ma n'o bɛ bɛn avril kalo nata tile 30 ma san 2026 nɛgɛ kanɲɛ 16 dana gosilen kɔ ni sanga 30 ye ni maa min b'i yɛrɛ bila o minɛn kɔnɔ k'i k'a bila i kunkolo la k'a fɔ ko centre t'i bolo a t'i bolo bawo n'i ye centre privé de formation professionnelle ninnu lajɛ jɔn ko ala a tɛ dayɛlɛ bɛɛ fo i ka tɛmɛ sira dɔw fɛ o sira ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ministre min ka danganiya kɔnɔ o de ye ministère de l'emploi et de la formation professionnelle ye nka min ye direction de l'emploi et de la formation professionnelle ye
ale de ba kɛmɛ k'i wakili don ni agirima ninnu la kurakurayali la Sandiri ɲɛma fɛn fɛn bɛ yen ni kɔrɔfɔ in kɔni n'i y'a sɔrɔ i ka wuli ka taa i ka agirima fali o bɛ kɛ sababu ye ka bila jamana ka kadara kɔnɔ a n'a ka sariya minɛn o kɔnɔna na n'i m'o kɛ bɛɛ Sandiri lakɔliso kɔni b'i bolo n'o tɛ kɔni k'a fɔ k'e na ko wɛrɛ sɔrɔ ka bɔ jamana yɔrɔ jamana a t'i lakodɔn nin ŋun sɛbɛn ɲamina salo ka bɔ le pays kɔnɔ ka di a ka fasiri don Boubacar n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le démocrate a bolo ko 348 maa min ye nin sɛbɛn Boubacar i k'a dɔn Laasina Sanu ko a ko wuli ka jɔ ani cɛsiri jamanajɔ la Boubacar k'a dɔn douaniers u bolo bɛ sana sabula douaniers u bɛ wuli ka jɔ kura min na bi a fanga barika bonyana jango kɔsa in na douaniers u ye don gɛrɛngɛrɛnnen sigi sen kan o ko min ma ko journée internationale du douanier Boubacar fasiriba ko a ko janvier kalo tile 31 san 2026 3h du matin su araba kojo brigade mobile d'intervention n'o ye BMI ye Bamakɔ yan Boubacar k'a dɔn u ye dɔdɔli ma kɛ ni ka taa Banangabugu ka taa u sɔrɔ i k'a dɔn min ye cour suprême yɛrɛ kɔfɛla ye koyi kari belebeleba dɔ u kɛlen bɛ ka duguyɔrɔ caman k'a la Boubacar i k'a dɔn douanier ninnu nzɔmi ka ja subaw don o yɔrɔnin bɛɛ kari in kɔni jɔ i k'a dɔn u y'a dɔdɔlima k'a mɔmɔ ka taa sɔrɔ i tulo ma jɔ dɛ détonateur électrique min ye o den ba kelen ye la hawla wala quwwata illa billah lazim waati su tɛgɛ mana da nin ka cɛnni bɛ kɛ a dabɔkun ye olu de ye o détonateur électronique den ba kelen Boubacar dama k'o ma koyi comprimé den 24,800 min ye tramadol hydrochloride Boubacar i k'a dɔn u nana wuli ka jɔ bolo da u ye nin bɛɛ lajɛlen minɛ a ma kɛ wɔyɔ ye a ma kɛ ni mankan ye maa minnu yɛrɛ ta don k'u bɛɛ lajɛlen tɛgɛ siri kɔfɛ janvier kalo tile 26 2026 4h du matin so araba konjo bajiba in sanfɛ brigade fluviale des douanes maliennes Boubacar o fana ye dɔdɔlimali kɛ min ye samayanfan in ye Boubacar i k'a dɔn samayanfan in dɛ ka taa sɔrɔ mobili wulubana dɔ bɛ yen o fana sɔsɔlen don i k'a dɔn sɛ kɛnɛ caman de la sɛ min do fana i k'a dɔn kilogaramu min ye 5,000 ye Boubacar a nanen don ka bɔ Brésil jamana na a ma yamaruya u bɛna o fana don dɛmɛdɛmɛ na ka t'o feere an ma Boubacar a ko nin ko in fana kɛra hali sɛ ma bɔ a fa kan Boubacar sɛbɛnnikɛla ko a ko journée internationale de la douane JD Boubacar i k'a dɔn janvier kalo tile 26 tɛmɛnen na Boubacar i k'a dɔn min kɔni ye dabali kuraw ni fɛɛrɛ kura minnu digɛlen du fɛ u y'a dafiɲɛ na o de la u ka ɲɛma kura min bɛ yen n'o inspecteur général Cheikhna Amala Jalo Kayikaw ka Cheikhna Boubacar a y'u fo u bɛ wuli ka jɔ ni faso baara min na u ni foli ka kan hali bi cɛsiri ka kɛ sabula a ma ban nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le démocrate kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dɔ b'a tun kɛra le démocrate e k'o tɛ dansi kan ka bi dɔn waati dafara Burapele n'a jɛɲɔgɔnw la sini ni Ala sɔnna an bɛ ye kɛnɛ ka sɛbɛn kura bɛ bɔ ka n'olu lakali foli ani tanuni an b'o kɛ ka ɲɛsin Awa Jabate an bɛ aw fo ne b'a dɔn mun ye kɛ maa bila ɲɔgɔn na ye pas du tout parce que ne b'i ka fɛnw dɔn tu as vu que moi je n'oublie pas cybercriminalité Maître Awa Jabate minnu y'i kɔ da dɛnɛ na i balimamuso nin y'i dɛmɛ koyi Ala de farali kan o a tɔgɔ Maître Awa Jabate Madame Sanogo i ka foli b'an fɛ yan i ni ce i ye min kɛ Boubacar ye ka hakili sigi jɔ ko Ala i ni ce ne b'a dɔn kɔni e bɛ taa MCN nɛnɛ siɲɛ fɔ sa ma sigi ten i da bɛ jala la e yɛrɛ ɲuman n'i ye kuma min nɔrɔ i la a bɛ kɛ o tɛ ne kɔni tɛ ne kɔni tɛ baasi tɛ mais min f'i ɲɛna n'i welela diɲɛ dogo don mobili wulubana min filɛ i bolo i b'o jɔ mini ka i ka birifiniw don i kɔ fɔ safuru la ne bɛ wele n ye wele ko de kɛ Ala b'an kisi Ala kana n da porokoto cybercriminalité kɛ n wele Ala kana n da porokoto abada Boubacar bila joue bila gagne hali bi o jaba anw nɔfɛ Mali kɔnɔ min ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ an kɔni n'o fɔ o a bara ta o donc est ce que ne kunnafoni min sɔrɔ a bɛ i n'a fɔ bila mana a bɛ compétition min na sisan o nafolo in a bɛ komi a ka girin dɛ Boubacar k'o de f'i ye
blanc joue blanc gagne pour rappeler n'a yɛlɛla sɔgɔmada la an ye wari min sɔrɔ quart de finale in dɔrɔn na a b'o da f'i ye wa bɛrɛ kɔnɔ farikolo ɲɛnajɛ bɛ kɛ ten ni bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ja b'a kɔrɔ i baara ka i den nani sɔgɔmada na ko o ye lɔkɔli joué min ala kana to i ka taa n'a ye centre de formation na a ka balontan dege ayi non ne b'a dɔn sɔrɔsiya an bɛ kɛ sɔrɔsi an denw kɔni bɛ kɛ sɔrɔsi ŋo ne b'i ni ka maa fa kana siga ne ka cɛmanin ninnu fo n'a kɛra fitininw ye kɔrɔbalen ninnu b'u doni don o don sari terrain tɛ terrain ye joliba terrain CSK dimi bɛ dagaden ninnu o si ma se k'a kɛ balontan ye fitinin ninnu za ala a ye gɔni de tu ka di u ma ni min ma kɛ balontanna ye o ka kɛ gɔni fɔlɔ o don ni min kɔni ma balon ta i ka gɔni fɔ a banna Boubacar waati dafara wa